Depuis ce moment, je pressé avec bien. Anna Kundo. Et nous sommes les fait. On m'a gardé quelque chose. Parce que depuis un mois, avec un photographe qu'on nous tourne là. Mais nous photographe fait. Aïe, nous avons donné. Aïe, téléphone glow. Encore son donné. Sinon, il faut la nantara cinéma sur la mais pressé qu'à n'y fait. On a pas y gagné, mais n'y a pas moi au tega y gagné. Est-ce que vous avez cherché à y gagner? Manara n'a y gagné. Obenche, an sɔgɔma ani tile. A ka di n ye n ka nin kuma in bɛɛ fɔ bamanankan na. Mais a bɛ Mali kɔmɔgɔw kɔnɔ ko diinɛ ko kɛlɛ bɛ Mali la. A b'u kɔnɔ ko silamɛw bɛnnen tɛ Mali la. Donc o kama n bɛ kuma dɔ fɔ tubabukan na. Kɔfɛmɔgɔw France 24 niveau u k'a dɔn ko Mali yan diinɛ ko kɛlɛ tɛ yan silamɛw bɛnnen don. Donc n bɛ yɛlɛma fɛ n ka dɔɔni fɔ tubabukan na. Son Excellence le ministre des Affaires religieuses, des cultes et des communes et des coutumes, le docteur Mamadou Koné. Son Éminence, Monsieur le Président du Haut Conseil islamique du Mali, Chérif Ousmane Marane Aïdara Anga Tchokoroba. Honorables autorités administratives, coutumières et religieuses, distingués invités, Mesdames et Messieurs, c'est avec un profond sentiment de responsabilité et d'espoir que je prends la parole aujourd'hui à l'occasion de ce rassemblement national pour l'unité des musulmans du Mali. Je voudrais tout d'abord adresser mes sincères félicitations au Haut Conseil islamique du Mali pour cette initiative hautement salutaire qui intervient à un moment crucial de l'histoire de notre pays. Le Mali traverse depuis plusieurs années des défis complexes qui touchent à la sécurité, à la cohésion sociale, au vivre ensemble et à la stabilité nationale. Face à ces défis, aucune communauté, aucune institution et aucun citoyen ne peut agir seul. L'unité demeure notre première force et notre meilleure protection contre les menaces qui fragilisent notre nation. Mesdames et Messieurs, l'islam occupe une place particulière dans l'histoire et dans l'âme de notre pays. Depuis des siècles, il a façonné nos valeurs de fraternité, de solidarité et de tolérance et de paix. Les grands érudits, les maîtres spirituels, les imams et les éducateurs religieux ont contribué à construire une société fondée sur le respect mutuel et la cohésion entre les différentes composantes de la nation. Aujourd'hui, plus que jamais, nous devons préserver cet héritage précieux. La diversité, les sensibilités religieuses ne doivent jamais devenir une source de confrontation. Elle doit plutôt être considérée comme une richesse qui s'inscrit dans le cadre des principes communs de l'islam, de l'intérêt général et du respect mutuel. Les autorités de la transition suivent avec attention particulière les efforts déployés par les leaders religieux pour promouvoir la concorde et de prévenir les divisions. Nous saluons les nombreuses initiatives de dialogue, de rapprochement et de médiation entreprises ces dernières années pour consolider l'unité et la communauté musulmane. Mesdames et Messieurs, la réconciliation nationale ne peut être pleinement réalisée sans la contribution active des autorités religieuses. Les mosquées, les écoles coraniques, les associations islamiques et les espaces de prédication jouent un rôle déterminant dans la diffusion des valeurs de paix, de tolérance et de responsabilité. Nous encourageons tous les prédicateurs, imams et guides religieux à poursuivre leur noble mission dans l'espace éthique islamique, de la sagesse et du dialogue constructif.
Nous invitons également les jeunes, particulièrement actifs sur les réseaux sociaux, à faire preuve de discernement, à rejeter les discours de haine et à privilégier les messages qui rapprochent plutôt que ceux qui divisent. Chers participants, le rassemblement qui nous réunit aujourd'hui constitue un message fort adressé à toute la nation. Il témoigne de la volonté commune des musulmans du Mali de rassembler, de transcender les divergences secondaires pour se concerter sur l'essentiel. La préservation de leur unité, la défense de leurs valeurs et leur contribution au développement du pays. À cet égard, la déclaration qui sera adoptée aujourd'hui représente une étape importante dans la consolidation de la cohésion religieuse et sociale et traduit un engagement collectif en faveur de la fraternité, de la responsabilité et du respect mutuel. Les autorités demeurent disposées à accompagner toutes les initiatives visant à renforcer l'unité des musulmans, la cohésion nationale et la stabilité du Mali dans le respect des lois de la République et des principes du dialogue et de concertation. Mesdames et messieurs, permettez-moi de conclure en exprimant le vœu que cette rencontre marque le début d'une nouvelle dynamique de rapprochement, de confiance et de coopération entre tous les acteurs de la communauté musulmane. Que cette unité renouvelée contribue à renforcer la paix sociale, à consolider la réconciliation nationale et à soutenir les efforts de refondation de notre pays. Puisse Allah, le Très-Haut, bénir le Mali, préserver son unité, protéger son peuple et guider ses dirigeants vers ce qui est juste et bénéfique pour la nation et pour la population. Je vous remercie de votre aimable attention. Vive l'unité des musulmans du Mali, vive la cohésion nationale, vive le Mali. O tɛmɛnen kɔfɛ, n b'a fɛ ka foli di aw yɛrɛ bɛɛ ma. Aw minnu bɛ yan depuis sɔgɔmada fo sisan, aw ka ŋaniya ye kelen dɔrɔn de ye. Silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, ka baara kɛ silamɛya ye, ka baara kɛ jamana ye, ka baara kɛ jamanadenw ye. Aw ni ci aw yɛrɛ ye. Foli filanan, m'o se au Conseil islamique mɔgɔw bɛɛ ma. Depuis transition daminɛna, au Conseil islamique bɛ transition nɔfɛ, jamana dilanni na. Ala k'u sara. Aw bɛ min kalama, Ala k'u sara. Aw tɛ min kalama, o de ka ca, Ala k'u sara. U b'u jɔyɔrɔ la, u bɛ ka jamana dɛmɛ, u bɛ ka jamanadenw dɛmɛ. U tɛ k'a kɛ tɔgɔ kama, u tɛ k'a kɛ wari kama, u bɛ k'a kɛ ka jamana marabagaw dɛmɛ ka jamana dilan. Ala k'u sara. N ka foli belebele n b'o ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma n'an b'a fɔ a ma an ka serifukɛ. Ala ka hinɛ Sajo la. Sajo yɛrɛ ɲuman ko n kelen ka cɛkɔrɔba, n ko Sajo ye kelen ka cɛkɔrɔba tɛ dɛ, an bɛɛ t'a dɔn, o tuma mun de kɛra. N bɛ an ka cɛkɔrɔba serifukɛ fo kosɛbɛ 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 yan. Ŋaniya min b'a la jamana ye, Ala ka ŋaniya fanga d'a ma a ka kɛ. N bɛ a ɲini Ala fɛ, Ala k'a mɛn an kɔrɔ hali bi. Ala k'a kɛ aw dalen min b'a la, an bɛɛ k'a da la, a ka dɛmɛ ka jamana dilan. A bɛ jɔyɔrɔ min na jamana ko la, o Conseil islamique la, Ala ka dɔ fara o jɔyɔrɔ kan. Ala ka se d'a ye k'an dɛmɛ hali bi. Ala k'a kanu don an bɛɛ la. Wa Ala k'a mɛn an kɔrɔ koyi. Wa a ka yafa ma, an bɛ to ka kɔrɔfɔli minnu d'a kan, ne yɛrɛ bɛ caman d'a kan, a ka yafa ma. N'i bɛ jama ɲɛma, n'i tora ka kuma dɔ fɔ, an b'a fɔ ko cɛ Ayidara ye nin fɔ, Ayidara i ma nin kɛ, i ma nin bɛn dɛ. Mais Ayidara i ni ce, Ala k'i sara. Don dɔ la ne taara Moritani mission na, a don na ni Papaga tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, ani an ka cɛkɔrɔba an taara. An bɔra aéroport la Nouakchott 5h 6h du matin. Ni jamaba ye aéroport la, ne ko cɛ n ka yɛrɛ ministre, n ko jama bɔra k'an kunbɛn. Mais c'est pas o si tun tɛ k'an lajɛ, o bɛɛ bɔra ka Ayidara kunbɛn. Ne ko ok. N ko ja sanu b'an bolo an t'a kalama. Sisan ni jamana wɛrɛ ye anw ka cɛkɔrɔba tanu ta, o kɔrɔ ko an fana ka tanu ka tɛmɛ nin kan. O kɔrɔ ko a bɛ ko la, a sen bɛ koda la, an bɛɛ k'a ka fara ɲɔgɔn kan, a k'o dɛmɛ, Ala k'a sara. N'i ye mɔgɔ tanu a ɲɛna kosɛbɛ, i laban bɛ kɛ jeli ye.
Donc an bɛ a to tan n bɛ foli d'a ma Ala ka lafiya d'a ma a ye effort min kɛ ka na ka bɛn ni mɛn malgré k'a man kɛnɛ Ala ka sara Ala ka lafiya d'a ma Ala ka se d'a ma hali bi ka an dɛmɛ Ala k'a sara a yɛrɛ ye Ala k'a sara kɔmɔgɔw ye Ala k'a sara denw ye Ala k'a sara a limana bɛɛ n ka foli laban o ye n yɛrɛ terikɛ ye ni n b'a fɔ o ma ko Papaga ne ye ministre délégué à la culture sud a bɛ baara kɛ fɛn kɛ a b'a sara n na a b'a bonya sara n na a b'a fɔ n k'a dɛmɛ a kan an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ depuis a kɛra ministre ye fo bi a b'a se la diinɛko la n'i y'a ye silamɛw farala ɲɔgɔn kan diinɛw fana ka fara ɲɔgɔn kan a jɔyɔrɔ b'a la o de y'a to président transition général Assimi Goïta o dalen don a la premier ministre o dalen don a la gouvernement bɛɛ an bɛɛ dalen don a la a bɛ jɔyɔrɔ min na diinɛko la silamɛya kan diinɛw ka bɔ diinɛw ka fara ɲɔgɔn kan Ala k'a sara ye n'i y'a ye hali an sera yan bi c'est que a y'a se k'a ko la u ye nin kɛnɛ bonya di ne ma o y'a di ne ma parce que ne ye ministre de la réconciliation ye mais mɔgɔ min yɛrɛ ta ye kɛnɛ n'o y'a baara kɛ fo an ka se bi o y'ale ye a y'a bonya di yan a diyara n ye Ala k'a sara n bɛna min fɔ aw ye nin ko in na nin ye an bɛɛ ka laɲini de ye a mɛnna an bɛ ka nin de laɲini an garijɛgɛ de b'a la a kɛra an ɲɛna k'a fɔ ko silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye pour que ka silamɛ bɛɛ dɛmɛ ka jamana dɛmɛ a initiative min bɔra au conseil islamique la ka nin ko in kɛ initiative ɲumanba de don n bɛ se ka min fɔ u ye ni Ala sɔnna u ka initiative déclaration min bɔra a kɔnɔ recommandation min bɔra a kɔnɔ n b'a lase jamanatigi ma fɛn fɛn bɛ se ka k'a la o bɛ k'a la n'i ye déclaration in yɛrɛ jateminɛ kuma banna o déclaration n'i y'i tulo don a kɔrɔ kuma misɛnnin fɛn fɛn bɛ silamɛya la a kɛra alimamiw ka kuma ye o a kɛra misiriwelew ko ye o a kɛra prêche ye o a kɛra nin ye o a déclaration a kuma bɛɛ b'a kɔnɔ donc an bɛ se k'a fɔ nin ma ko nin ye déclaration de Bamako de ye du 20 juin ça veut dire que depuis Mali kɛra Mali ye ne hakili la ne kɔni ye denmisɛnnin ye ne hakili la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye déclaration dɔ ka kɛ tan k'a fɔ ko Mali silamɛya a ka taa nin bolo fɛ donc o kama an kan ka baba don a la et puis o y'a hakilinata ye n'i y'a ye aw yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ka nin déclaration kɛ mɔgɔ si ma jagoya aw farala ɲɔgɔn kan ka hakili jaga bɔ ka jamana kɛcogo lajɛ k'a dɔn ko aw ka bɔ nin de la aw yɛrɛ ka déclaration kɔ o kɔrɔ ko déclaration ye labatoli o ka nɔgɔ bɛɛ ma ni mɔgɔ min ye déclaration kɛ k'a don a la k'a valider c'est un engagement moral o kɔrɔ que n ye a fɔ wa sisan n k'a waliya donc nin y'an bɛɛ ka déclaration de ye an ka baara kɛ n'a ye n bɛ foli di aw ma tuguni n bɛ se ka layidu di min di an ka cɛkɔrɔba ma a ye ci min fɔ ni Ala sɔnna an b'a lase jamanakuntigi ma ne hakili la silamɛya a bɛ baara caman kɛ ministre de la réconciliation ye ne ka baara jɔsen dɔ o ye silamɛya ye o de kama n ka structure o structure bɛ Bamakɔ ani région na n y'a ɲini au conseil fɛ ka don a kɔnɔ o sɔnna ka don a kɔnɔ n b'u fo o la o kɔrɔ ko réconciliation cohésion sociale baara min bɛ ka kɛ terrain kan de facto au conseil islamique silamɛ bɛɛ olu sen bɔra ka ban min ye nin baara min kɛra k'a waleya région kɔnɔ an bɛ se k'an baser o fɛn kan ka nin ɲɔgɔnna kɛ région kɔnɔ déclaration ni recommandation ye Mali silamɛ ani maliden bɛɛ k'a mɛn ani k'a dɔn
baara kan ka kɛ n'a ye cogo min na ani k'a dɔn an ka laɲini min ye a ko la. Donc o de kama ne yɛrɛ wasalen don parce que ne yɛrɛ ye au conseil islamique membre dɔrɔn ye. Yani ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo, n b'aw fo aw ka faamuyali la, n b'aw fo aw ka kodɔn na. Kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo cogo a laban mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma ko la. Nin yɔrɔ in na n bɛ sɛrifikɛ fo kosɛbɛ parce que ale de fɔlɔ y'a sira daminɛ ka mɔgɔw ɲini k'a fɔ nin ɲɛna nin ma ɲɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan, n b'a fo la. Mɔgɔ kana ɲina k'an bɛ terroriste kɛlɛ de la, an tɛ diinɛ kɛlɛ la, an tɛ silamɛ kɛlɛ la, an bɛ terroriste kɛlɛ de la. An ni terroriste de bɛ kɛlɛ la, an ni silamɛw tɛ kɛlɛ la dɛ, an caman yɛrɛ ye silamɛ ye. An tɛ siya kɛlɛ la, fila kɛlɛ tɛ, tamasɛ kɛlɛ tɛ, dɔngɔnɔ kɛlɛ tɛ, bamanan kɛlɛ tɛ, arabu kɛlɛ tɛ, terroriste kɛlɛ de don. Wa silamɛ fana kɛlɛ tɛ, terroriste kɛlɛ de don. N'u b'a fɛ ka na ni silamɛya sira ye an b'o lakari parce que mɔgɔ tɛ silamɛ ye ka tɛmɛ anw kan yan. N'u b'a fɛ ka na ni siyako kɛlɛ ye depuis Mali daminɛ fo bi an siya caman bɛ yan, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan fɔ, an bɛɛ ka di, fiɲɛma de don k'an cɛ. N'u b'a fɛ ka na ni ko wɛrɛ ye f'an k'o faamuya, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka ko ɲɛɲini kosɛbɛ. N'u b'a fɛ ka dɔn diinɛ sira ye, aw min ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye, n'aw bɛ diinɛ dɔn kosɛbɛ a y'a ɲɛfɔ maliyɛn tɔw ye minnu bɛ fili la k'a faamu diinɛ ko kɛlɛ tɛ nin dɛ, ni diinɛ don diinɛ ko tan, diinɛ ko tan, diinɛ ko tan, diinɛ ko tan, ninnu bɛ ka min fɔ diinɛ tɛ. An bɛ a ɲini aw fɛ aw k'o fɔ. N'i y'a jateminɛ u ye a daminɛ dugu minnu na, u bɛ dugutigi faga, u bɛ alimami faga. Mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se ka tradition fɔ, mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se ka diinɛ ko kelenen f'u ye, u b'a daminɛ olu de la. N'i y'a daminɛ olu la, diinɛ ko ye bilen. Donc ni an y'o faamuya, an ka fara ɲɔgɔn kan. Diinɛ ye min fɔ, an k'o fɔ maliyɛn tɔw ye minnu bɛ fili la, u k'a faamuya ko nin ye ko wɛrɛ de, diinɛ tɛ. Sinon ne ma da la ni olu bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ an caman bɛ yan kan. Donc n b'a ɲini aw fɛ, a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la, aw bɛ k'a kɛ kɔrɔlen, a ye dɔ fara a kan. Au conseil a b'aw se la, an ka foli b'aw ye. Ni Ala sɔnn'a ma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fanga d'aw ma pour que a ka se ka Mali diinɛ sinsin, silamɛya dans sa diversité k'a sinsin, maliyɛnw k'a faamuya kosɛbɛ, et puis maliyɛnw k'a dɔn ko silamɛ c'est une religion de tolérance. O la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana jɔ. Nin yɔrɔ in na n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ, an ka miniti kelen di maliyɛn fɛn fɛn bɛɛ sara ma, an ka sɔrɔsiw minnu sara ma, an ka général Sajo min y'a kɛ a tan na yan, an ka miirina d'a ma miniti kelen, n b'o ɲini aw fɛ. An cɛ, yanni ka bɔ kuma na n b'a ɲini an ka cɛkɔrɔba fɛ a ka yafa ma, a ka yafa ma kosɛbɛ parce que nin kɛnɛ in n'i y'a ye an mɛnna tan c'est pour que an ka se ka kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye. Degun b'a kan mais a ye degun minɛ pour que ka se ka kɛ yan. Et au conseil réunion ministre yɛrɛ bɛ na, ni président ma na o tɛ diya kosɛbɛ dɛ. Donc o de kama hali k'a to Dakar a ye effort kɛ ka na pour que an ka se ka nin kɛnɛ in waliya. N b'a fo dan tɛ foli min na, Ala k'a sara a yɛrɛ, Ala k'a sara an bɛɛ ye. N bɛ bɔ kuma na yan, an cɛ ani baraji.